الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ببركة الله نكراي بابا أندري كلو ربما نغفلا ما فوين كلي أولا نرو بسكا فو ما فوين بارا فنا بسكا فو سابلا مي بارا لا كلي فنا بورا ما فوين واتي بسكا فو سابلا كابي كونو ولا بانيو كابي كونو كليغا بانيو انچه ما فوين فاتوجو ايوه وفنا بسكا فو سابلا ما غان سيكو كي اكولا بلاندان با كونچني مويه امني كوما وفنا بسكا فو سابلا مي كوما لا بلاي امي كوما نا امي كوما لا anganga mufo amala ka antiminanja kasika fo filika na kumala ayo bamano do ko ma ko kumati mabolo de ko ma de bi kumabolo oche togodi arma de ye kuma kan de ablay la akbar ni kuma na abidon iye mo mi nam abidon hakila mu ye abidon ikunle na mu ye abidon iye mo sugu mi ongani mo kuma ati don tido hakila minye tido mo sugu minye nam atido ikunle na mi atido hakila mu ye ore kama foko adamade kuma de be kuma de bulu nam ga kuma te adamade bulu ay wani kuma fana fora ablanda no ya bana tsase ga ko ble Allahu akbar ibisa ya fa de yinisa ay note kuma mi ngoni fora abla fora ka bane ko kunguru ni bena sigi nyongo cheni kuma kunguru ni o chen abla nam mati nyine kuma ko kuma jugudo kuma do be na fora mama kuma misika mo jogi ba fuko sinikan ukoro ma tinyine kuma min ko nam abla na fori ma sigi nyonya la abitu kono o no kuma ba no nyonche domble janya nam kuma mi sengana ye o na kuma mi sengana kana sugu be sengana chugo mina o chendi o ri kama foko koko kuruni o kan mani isigi nyache ni kuma kuruni ni koko be eni isigi nyache sisa abisa nyon la soro no ala aywa o ngani kuma kuruni do na nyoche ablay ni kuma no koma bueno avec sega so bi halatu bo nyanga wulu kasikana Allahu akbar o man ya ablay man mbako jeli muye chiko wado kolema ko kuma jugute de ko kuma fo chiko jugude be o bisiga fo kuma fo chiko jugu ko kuma jugute ko kuma fo ko jugude be awo kuma fo chiko jugu o be o chen o kuma yi chen Allahu akbar me misal di ma wasa ka fam niko mogo masasa ko karsa ifa abdigalawa ayi o ngani ko sa karsa iba chedu akara mulbe ya koy o te dimiya o mulba koy o nga bete kelen abete kuma abete mo kelen ana fo choko te kelen o afo choko te kelen yi amet mo do la bete kelen fanale ay ablay ma fa koni ni wo karsa ifa ne do ngot mo do la nan dara adama ya te mo do te kelen de e jogorta ni fa fatura ni chore ifa furu oti ifa do akari benge amfe ifa do o am ay ava ma va benge on fait benge o iba balema kedi ay bodo ni fana i ba ke flana amba fe mo am fe benge no de ifa do voilà ka fi fa ali ifa do mo bi fa bo ouais o yifa yo able sangoni ni dara wasra ba mo fam mo yifa e fa jenyo yi ali nga corona bakari soma de ay ma fa jenyo ko ni yifa yo ay mo bakari soma abani abar ga nga soma de bakari soma o ya tabulu akoy ko do nyawo ma de bakari ko ti ay ko da nyawo ma tewo bakari ko ti afik len kelebe ako fili na ga jetela fili bakari ko kuma la sabula mo fa jenyo ko o ifadi o ifai sabula ni fa jera ani fa ka ko chamanye kilinye ani fa bi sira kelina bi fen chaman clown nyo namu o jenyo kama an fi bamana fa ko ifadu ifateri ifaye ibengederi bay ikoroketeri ke ikoroke me bakar ko ale fe ko ko da nyo maye bakar ko da nyo maye la ke chuere di d'accord sabula eni mo abitina fo sisa muso teri muso wa parce que ne ko benge madu bakar ko ne benge tale benge
Aywa. Mama. Ko ayi ko ngana ko dañu ma ko ne bengeta ale benge. Idun je ñoko ne. Aywa. Ni ko ba cugula. An wona fi bamana. Voilà. E benge madu Bakar benge. Aywa banoma. On fi. Abigati. Aywa bismillah. Ya me awakma. Ya me de ko ale fulay. Bon, flow no te damata fen fana yego. Fen no fana be no lu fana belendo. Olu fana jato te klengo sobele. Voilà. Na Francis ko mami ifa je nyoma ifa. O ma John na ifa isa. Amai. Kuma be woro la. Kuma ne woro la. John na ifa. Nantlala. Ifa ni munu bora nyoma. Nantlala. Ni bakar bo ajabi. Bismillah commandant. Ayo biye Taratay. Namu. Janvier kalo kile mugani woro soro samba fla ani mugani kile. Fasiba seben ke fasri kafo kuna blay. Na la je frete folo mi ka kuma wado nyefo moy wasa family ka sika sura kula. Inshallah. Amba da me gafu mun to gol indépendant Kenyere ayere ba fe Kenyere ande sara. Aywa. Amba sraka. Namu. Ale seben ale kel no ga sementi ka fo ku semasi konnana. O ku kulu dɔw n'o ye bolofara ɲɛmɔgɔ dɔw farala ɲɔgɔn ka jira k'a fɔ ko u ti Isa Kawuje min lakodɔn bilen k'a fɔ ko ɲɛmɔgɔ don nka ko tɔn ɲɛmɔgɔsoba yɛrɛ n'o ye bureau exécutif ye k'o ma jɛn ni o hakilila ye abila nana o wele ko sa donc u cira tɔn cira ka ban ayiwa kuma faamu tɔn kɔni a fɛrɛkɛlen don sisan o ye ko jɛlen ye ka jɛ se k'a fɔ deuxième arrondissement kɔnɔna na ko maa fila minɛ na ko kɛra sababu ye k'u ye sanu dɔ de suɲɛ sanu min musaka bɛ se fɔ wari $8,000 jate ma olu t'a dɔn que sanu tɛ suɲɛ olu t'a dɔn sanu tɛ suɲɛli ma ayiwa ko ninnu kɔni y'a suɲɛ bilen la dɔn ko la sanu tɛ suɲɛli ma ayiwa ko sigikafɔ dɔw fana bɛ sen na tile 3 baara mara minisiriso de y'a ko sigi sen kan waasa min b'a to politikimaw ani fasodenw cɔla tɔnw kalata ko sɛbɛn minnu bɛ kalata ko ɲini b'an ka Mali kɔnɔ yan nɔ olu bɛ se ka ɲɛfɔ cogo min na fili minnu b'a la k'a bɛɛ lajɛlen lakile joona yanni kalata kuraw cɛ ko baara bɛ sen na bila ye. Ayiwa les Échos u b'a fɔ bamanankan na wele Cheikh Umar Doumbouya kala tira k'a fɔ ko bon u ma préparateur caman da nka hakili jigabɔla dɔ kan ka k'a ye min bɛ tali kɛ jamana bi cogo min kɔnɔna na sisan lakanako siratigɛ la ko dɛmɛbaa minnu bɛ an na yan nɔ olu bɛ yan nɔ bolo min kan ko an kan ka olu ka sigi ka a hakili jigabɔ k'a kan ka ɲɛsin an yɛrɛ mako kow ma an mako bɛ fɛn minnu na u jɔlen don jɔyɔrɔ min na ko a ka lajɛ lajɛla minɛ na a bila an da a wale ko sa ko finitigiw fana ye dɛmɛ kɛ an ka jamana camancɛ la waasa min b'a to maaw bɛ se ka u ka sumalagila baaraw kɛ lakana kɔnɔ cogo min na k'u ye wulikajɔ caman kɛ o siratigɛ la ka maaw dɛmɛ o bɔlen ko sa ko ka dɔ dugu kɔnɔna na sifinw ka kulu min bɛ wuli ko CAJP olu kɔni ye wulikajɔ dɔw boloda waati tɛmɛnen na k'a fɔ ko ka dɛmɛ lase maa dɔw ma minnu dɛsɛlen don ko wele da hukumu kɔnɔna na ko balo tɔni 10 jate o sera ka fara ɲɔgɔn kan nin waati la koro kabi sisan o bɔlen ko sa ka jira k'a fɔ ko parti yɛlɛma ko olu fana ye séminaire politique dɔ sigi sen kan walasa min b'a to u ka tɔn sini ma sini kɛnɛ ma ko bɛ se ka sigi sen kan ka ɲɛ cogo min na ko baaraw fana b'i sen na. Na yo bila l'indicateur de nouveau ale musebe ale a sɛmɛntiya k'a fɔ ko kanamu kɔnɔna na gɛlɛya minnu bɛ yen nɔ sisan ka ɲɛsin maa minnu mako bɛ ɲɛ kanamu fɛ n'o ye asirew ye ko ɲɛmɔgɔba min bɛ yen nɔ sisan ale ye ɲɛfɔli dɔw kɛ gɛlɛya in siratigɛ la a bila dan ko seko ni dɔnko siratigɛ la minisiri ye yamaruya di k'a fɔ ko ɲɛnajɛw bɛ se ka daminɛ an ka jamana kɔnɔ seko ni dɔnko siratigɛ la concert ni festival n'a ɲɔgɔnnaw ka daminɛ bi tarata yɛrɛ la a bila dan semasi kɔnɔna na ko Imam Dicko ko ale kɔni bɛ furanjɛ tilala sisan Isa Kawuje ni tɔnden dugumamaw ni ɲɔgɔn cɛ a fulmɛ ni toli cɛ k'a bɔ furanjɛ la sisan a bila dan o bɔlen ko sa ko Sagalo maire ko kɛbɛ ale ko sisan ko maa dɔw wulilen don u b'a fɛ ka tɔgɔ tiɲɛ a bila an dan ko jɛɲɔgɔnya baara siratigɛ la jamana ɲɛmaa Badaw ko ale makɔnɔnen don Faransi faaba kɔnɔ bi tarata yɛrɛ la bila ye ka bɛ taa Faransi on prend les consignes
Le reporter. Ayiwa. Asementiya no ka foko samata sega ka minnu be shanna no watila ko musaka do be alta able ko lu masara no e primu ye ko anga fini tigo funu sego ke kusbe bingan dole do taraka nyesu ma monduru ni bulkesi do kun damne do kun labayna o ku koni sera ku sego ke ka dangar ke ba manchi nununa to ko ke ba mara tubu yemne o chen ni nane chim mala ni yere bina chien wala ka chala vitna songa fokina bekele voilà ko anka jamana ko velana ko ministre do ko be tamala yid no ni chien folo ka be coup d'état kera o ministre ka ta kidal ko o chien folo kalanta ko kuma kon nana o ko kalanta ngoni mala ka kenga folo ko fere mun ga ke wasaka coronavirus wala ka talikel bali o ko olu tala ka se ka o fere masira soro folo sube ablandan gafe muto go nouvelle horizon nouvelle balawa ko doño ka do ale ko ne mina nyina yanka ko abekel la sigi ka sawke coronavirus bana ko do ye ko ministry woro o do ko ni be kidal wati re konna ajara saka foko abisi ka sababu ye ninga paranya bake ta be ani kilan sawatili fafe anka jamana kono adno o wala wesa kalanda hukumu konna na ko segu mara dugu chaman bi no segu mara konna na minuma munu ga kalama sega damne kunu go ina fa bul dalen ndo chugomina o ko farafina kele armée munu barka ka bokko sube farafina o ku ye jona bisaba ni duru jatemina o jona bisaba ndur la ko malika la tani kono tona e abla ndan ambi chaman jela bisaba ni duru nan kera ko tan gondo e ambi chaman jela on fana me chamanya on fana comme ça info matin ala sementia ka foko kalanta imbala ka ke coronavirus di hukumu kono ablanda o membe talike info matin ke ma ke inendo kuma badoni nywanche ko bindu fune samake ko musu nyema munu bi malingo dan nokolu koni ni ali hakilati kilinye shara kurami nuba fekata na wule ko violence faite de femme basée sur le genre VBG ko ane muso nyama hakilla make te kilinye o stratégie la ablandan namu o bole ko sa ko ubudina mawtoro nye akuma gacha la coronavirus ko stratégie la namu ko mali kono ko do la kana nendo do refona be no ulu la lendo bana ka bolo ko ablandan ala bisanve o chamanja France stratégie la nam o ko isaka uji mukeba le ko semasi kono o ko kebe shugal ko kala maiga fona ko M5 kono fra d'abord do nuje ni ko mo prem basati do o tien mali turbine ala sementia ka foko yentem ni gouvernement kono ku wasi ka fomu na ko bemina ke ko la kwa atman bemina ke ou bengera un accord est en voie d'être signé o bemina ke ama signé aywa tubarkalla bemma ke folo ala ku ben yaw amina o ko bemina ke ko la ka atna meble ablandano ala ku ben parce que nous mo ben ko lo be andeka o tien protection civile qu'on nana sapeur pompier o ko ma ke me durni binan ni sheki o ko olu ko ni fana kala na kabla protection civile mo ka bulu kan wasa ka demando ma ma ala kan kishi ka saro fana ma donc le bara soro afamuna no o ko bagan suko hukumu kon nana nyina ko bara kon kera ko nyesim na ke mi ma ko so baka million bi woroni sabajate ko olu di bina furake la gini yo olu ka se ka furake ko na million ya bagan fa ban fa million bi woroni ko ya bagan ban fa na fere bagan mi fa bon ko dongodo mishi mi fa bon ko dongodo no da fere oui me da ko fe abla so du malla de ayu ngani bela keleti so wotu boko fe kana de d'accord amago yen amantata dongodo ka klaka amago nyala dongodo ka amago nye ka klaka entre jamana chama mako nye de alhamdulillah baga marlaw bi barala bla o bole ko sa ka jira ka foko corona bolo chimi ganga ko coronavirus bana kale le hukumu kon nana ko mali la ini folo minke o ye vaccin million nani ani ba keme flani mwane flani
900 jate de ye o ko o vaccin laɲini fɔlɔ de kɛra Mali fɛ o ko wale min kɛra Manduru ni Bolokisi finitigiw fɛ wulila k'u jɔ la ka se sɔrɔ Bamaciw kan ko maa bɛ se k'a fɔ ko nin ye an ka armée kun bɔtɔ ye ji la wa ala k'o kun bɔ ji la ale kɛmɛ ka o ɲininkali kɛ n ye sɔgɔmada ala k'o dusu yɛrɛ bɔ ji la amina ni kun bɔra disi de bɛ bɔ tuguni yanni sɛgɛ bɔ o ye tiɲɛ voilà an ye dugawu kɛ ala k'u sen yɛrɛ bɔ ji la amin ne de fɔ n ko ni kun bɔra ala ka disi bɔ ni disi bɔra tisɛn bɛ bɔ o ye tiɲɛ ni disi bɔra ji la o bɛ di yɛrɛ sɔrɔ a firifiri futɔ fɔlɔ ye kunkolo bɔ fɔlɔ ni disi bɔra la kan o kɔni i b'i yɛrɛ ma kɔrɔ b'a jira k'a fɔ ko sira sɔrɔ i bɛ sɛbɛnya sira kan kosɛbɛ ayiwa ala k'a ɲɛ o tuma ala k'u jɔ gere yɛrɛ kan bila amin yarabi sɔsɔli tɛ min na o ye siga t'o la bamanan dɛrɛ Bamakɔ pont fɔlɔ i b'o dɔn wa bon ne m'a fɔ i ma Babilini de n ko pont fɔlɔ voilà o ye pont de martyrs voilà parce que Babilini tɛ pont ye o pont ye mun ye mun jɔra mɔgɔw bɛ tɛmɛ a kan waati bɛɛ ji tɛ yɛlɛ a kan Babilini kɔrɔni c'est une chaussée submersible tubabu yɛrɛ ko ten parce que Babilini kɔrɔni ni samiya donna ni san ɲɛna ji ba bi fa ni ba fara ba bi yɛlɛ a kan sira bɛ tigɛ o ye tiɲɛ donc wala n'i ma kurun ta jago bɛ taa munumunu pont kɔrɔ fɛ donc ale tɛ pont ye ale tun ye Babilini ka mɔgɔw tɛ tɛmɛ dɔrɔn waati ni waati maintenant pont yɛrɛ o san nana o san mana o tilema o samiya fɛ a bɛ ba tigɛ hali ba fara ba man ka yɛlɛ a kan o ye tiɲɛ voilà a tɛ s'a ma yɛrɛ a tɛ s'a ma a tuma dɔ la a bɛ to fɔ a tuma dɔ la ji bɛ gɛrɛ a la a bɛ surunya na kosɛbɛ mais a tɛ s'a ma mais a tɛ yɛlɛ a man ka yɛlɛ a kan voilà maintenant Babili u b'a fɔ pont de ma Babili parce que bamanankan na n'i ye fɛn dɔ ka ba bili pour que ka tɛmɛ dɔrɔn u b'a fɔ Babili o tɛ wa ka ba bili voilà o de don bamanankan de don n'i ye fɛn kɛ ba kan pour que mɔgɔw ka tɛmɛ o de ye k'a fɔ ka ba bili voilà aw y'a bili pour que ka fɛrɛ sɔrɔ pour que aw ka tɛmɛ donc dugu fitinin mɔgɔw b'a kɛ o dɔw yɛrɛ b'a kɛ ni jo ye ka jo siri ba bolo fila fɛ mɔgɔw bɛ tɛmɛ a kan ka tɛmɛ dɔw yɛrɛ b'u ka fɛrɛ kɛ u yɛrɛ ma ka ba fɛrɛ kɛ tɔn aw kɔni bɛ tɛmɛ hali ni dɔw bɛ gwɛlɛ jɔ voilà ba sanfɛ maintenant dɔɔni bɛ dɔɔni na an y'a kala a bɛ cun o ye tiɲɛ maintenant pont fɔlɔ o de ye Barilebugu pont ye o pont a inauguré mardi 26 janvier 1960 bi fana an bɛ mardi janvier la an bɛ mardi 26 janvier 2021 jour pour jour jour sur jour donc bena watu bena voilà mardi 26 janvier 60 mardi 26 janvier 2021 sambi woro ni kelen o te bakari sambi woro ni kelen voilà donc pont koroni a sambi woro ni kelen a inauguré ko pont a janya ye ko 860,30 mètres ko ate kilo kelen bo Doni b'a dit kilo kelen na 860,30 mètres de long avec un trottoir de 1,70 m et de 90 mètres centimètres ni tara yan fɛ ni bi yɛlɛ mɔgɔ bi yɛlɛ yɔrɔ min na moto lisɛn bi yɔrɔ min na ani ni bi jigi diɲɛ tɛ kelen yan fɛ ta ye o ye 90 a tɛ mètre kelen bɔ ayi kini bɛ ta ni bɛ yɛlɛ voilà 1,70 o ye mètre kelen ni centimètre 70 voilà maintenant ni bɛ jigin o tɛ mètre kelen bɔ 90 o ye 90 a tɛ kelen bɔ mɔgɔ caman yɛrɛ bɛ siran Bakari yɛrɛ bɛ siran ka yɛlɛ o kan n'a bɛ na awɔ o de kama caman bɛ jigin Bakari bɛ don cɛmancɛ la a bɛ siran caman bɛ jigin cɛmancɛ la ko ka pont jɔ 12,500 mètres cubes de béton o de donna la bamanankan na n t'o jate dɔn dɛ 12,500 mètres cubes parce que a jate bamanankan na a bɛ ɲagami o jate bɛ ɲagami dɛ ayi ne kɔni a bɛ ɲagami n bolo Bakari 12,500 b'o cogo di bamanankan mètre cube 10,2 10,2 ani 500 o cogo di 500 e ko 12 ani 500 500 béton mètre cube voilà 10,2 ni 500 120 tonnes d'acier tiɲɛ nɛgɛfin o de tɛ acier wa nɛgɛfin o de donna a la 120 tonnes d'acier tonnes ba 100 ani 20 acier la nɛgɛfin na o de donna a kɔnɔ
Vincent Auriol k'a sɔrɔ France waati min na président mun tun bɛ a tɔgɔ ye Vincent Auriol ale de ye kabakuru fɔlɔ bila le 27 avril 1947 donc deuxième guerre mondiale wulila baara sumana a ma se ka kɛ o deuxième guerre mondiale tilalen kɔ a 58 u nana a baara daminɛ k'a dafa mais n bɛna mun fɔ ye maison de jeunes i b'o dɔn a ɲɛsinnen do pont ma maison de jeunes yɔrɔ la de ciment ani fer tun bɛ taa bila o yɔrɔ la ka pont dilan pont bannen kɔ ciment ni fer mun tora u ye maison de jeunes de jɔlɔ ye ciment mun tora pont jɔlen kɔ ani nɛgɛ mun tora o de ye maison de jeunes jɔ maintenant pont nin waati min na y'a jɔ bamakɔkaw b'a fɔ o ma Bɛrɛlɛbugu pont parce que n'i y'a tigi i bɛ taa Bɛrɛlɛbugu nazaraw mun taara école la comme nazara français nana u b'a fɔ pont Vincent Auriol o tɛ wa France présent maintenant pont kɔrɔ jɔra an ko pont kɔrɔ révolution kɛra mɔgɔw sara pont sanfɛ Alpha ko pont des martyrs donc pont kelen tɔgɔ caman pont des martyrs de b'a la halisa voilà pont des martyrs de b'a la Alpha de y'o da la mais anw waati min na pont filanan jɔra anw ko a ma pont kɔrɔ voilà sabanan fana jɔra an b'a fɔ pont fade fana ma ko pont kɔrɔ ayiwa non